Ko minnu bɛna na hakili ɲuman ye ka ɲɛsin Mali ma k'an k'olu gɛrɛ an na minnu bɛna ni juguman ye ka ɲɛsin jamana ma k'an k'olu mabɔ wallahi n'an tun b'u dɔn ɲama sɔrɔ an y'u mabɔ an t'an b'u yɔrɔ janya o an t'an munumunu yɔrɔ caya maa si t'o janya nka maa tɛ maa dɔ f'a ka jɛ ko ma ɔ tigɛnzonya kɔ de sa danaya sɔrɔ man di a sɔrɔ man di dɛ o kuma Yusu ala kana tigɛnzonya don an kanubaw cɛ amin ala kana don an yɛrɛ n'u ɲɔgɔn cɛ amin tigɛnzonya kɔ danaya sɔrɔ man di wallahi an dara caman na o bɔra an jigi kɔrɔ wallahi an dara caman na olu fana ma jigi fa an dara caman na olu y'an janfa ɔ an bɛna da jɔn na tun jɔn bɛna danaya minɛn fa tun jɔn bɛna jigiw minɛn fa tun jɔn bɛna i k'a dɔn k'a fɔ anw ka ɲɛjiw k'olu cɛli minɛn fa tun an t'a dɔn fɔ ala wallahi ala de b'a dɔn hali ni ye laturu dɔ ma i t'a dɔn parce que i bɛ dɔ ye bi o kumakan sini i bɛ kumakan wɛrɛ m'o da a bɛɛ ni ala cɛ ne jigi bɛ tigɛ yɛrɛ yɛrɛ tiɲɛ tɛ maliden ye tun la kolon t'a ye tun wallahi hali guwan maliden ka jate ti yala tun a ti yala tun o kuma Yusu an bɛ foli kɛ Jabaru Wahidu ye ale de ye ko dogolenw dɔnbaa ye Jabaru masa de y'a bɛɛ ɲɛnabɔ masa ye so fila masa a ka ɲɛ jamana in ma a ka jamana in ko i k'a dɔn a ka basakili ci sa lafiya bara o ka ci ni ka hɛrɛ suru anw kan an y'o ɲini so fila masa fɛ se b'a ye a k'o k'an ye Jabaru Wahidu na anw y'a tanu an bɛ rasulu tanu k'a waleɲuman dɔn k'a barika da Yusu nɛɛma ni kisi ba ye ala k'o jidi a kan an masaw olu sara t'an bolo foli ni tanu ni waleɲuman dɔn ni barikada tɛmɛnen kɔ an bɛ i k'a dɔn dugawu kɛ ala k'u bolo kan siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔ bankura kana si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ ala ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔya olu ye a k'a dɔn Yusu an bɛ kanuba jama fo k'u barikada ayiwa faso kɔnɔ faso kɔ kan filɛbaa jama lamɛnbaa jama a bɛɛ ko renouveau o tuma an b'u fo u ka kanuya la k'u ni ce u yɛrɛ ye ala ka n'u nimisa k'u ka bisimila an fana sigi kun ye olu kunnafoni ye bilakunkɛ ti magwan ye yaasa k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ an b'an wasa don fasiri sɛbɛnw na o kɔnɔ kuma kelen kelenw sugandilen don ni ala ka jɛ ye o n'a k'u garijɛgɛ ye tulon ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman ala ka nɔgɔya u ye ala laseko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye min y'a mabɛnni ye k'a cari suya kolatigi ni nɛgɛ sujurutigiw ka baara y'o ye ala k'o nɔgɔya o fana ye ɔ i yɛrɛ ye Tarawele kɔrɔ baasi t'i la ba ni denmisɛnw kan alhamdulilayi Moro k'i yɛrɛ fo a diyara n ye ka foli lase an kanuba n'an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma Moro aw k'a dɔn bisa an bɛ taa Kati yani an ka don jɛmukan kɔnɔ an bɛ taa dankɔrɔba sɔrɔ ye min ye Fode Kone Kati douane na an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ni wulikajɔ k'a ni baara k'a ni faso kanu ani faso baara bɛɛ tɛ ko bɛɛ bɛɛ tɛ ko bɛɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ ko bɛɛ fana wallahi Moro maa maa i y'a kɛ jamana i y'a k'i yɛrɛ ye wa a bɛ dɔ ye o a bɛ dɔ ye fana ne ma dɔn ala b'a dɔn ala b'a dɔn Moro Fode Kone n'an y'ale fo Kati sa Moro an bɛ min ye ne yɛrɛ grand frère l'enfant de Kita Kuru ni Bodofɔ n'o ye Seydina Omar Keita ye ale bɛ réalisation na n'o bɔra ye Ami sinamuso i mɔdenni kɛ awɔ kɛ a matigi ye Ami o a matigi ye Ami Ami ka mɔden fana don a bon ni dalen don ko fɔ ale ka Ami place ta n ko i ko kɔni o ma nɔgɔn dɛ o ma nɔgɔn dɛ kɔrɔ ale bɛ Ami dɔn ni hali ka kuluba pousser o ka fisa i ka fɔ k'i bɛ Ami place ta ye walama a ka ba jeliba ji in bɛ min k'o ji bɛ min n'o tɛ a ma nɔgɔn a ma dɛ a fana b'a ka 8 mars fini na o ale t'a dɔn ko Ami ta y'a minɛ ka tɛmɛ a kan wa Ami fana y'a ta don bi a m'o de ye a m'o de ye o de y'a to o de y'a bila ta in don na Bato Bakare k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Ami ka 8 mars fini k'a ɲana ni ta ye i ta in fana ɲana o nka Ami bɛ ni misiya cɛ a ta in y'a bɛrɛma tani ye o a bɛrɛma tani kɔni don Boubacar Jara b'a da Moro a k'a dɔn min ye commission de l'eau ale bɛ ka intérim de assurer ale bɛ ka commission o intérim o bɛ Boubacar Jara ba a b'ale bolo bi n'o tɛ Yaya de ye commission ɲɛmaa Yaya Tarawele ale ye commission ɲɛmaa ale ye commission ɲɛmaa ye nka ni Yaya tɛ yen a ye Boubacar k'a kɛ intérim ye bi commission o intérim a diyara n ye Boubacar Jara ba ale bɛ difu la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Nabaru de ye Moro k'a fɔ fo y'a fɔ Dio k'a fɔ fo y'a fɔ Sugunikura la Moro fo Bangɔni n'o bɔra ye min ye a bɛ k'a dɔn jama de ko Kɛfa Moro ale bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi min ye a bɛ k'a dɔn Keita Awa Kuyate Moro i k'a dɔn ale bɛ secrétariat la Gorobinɛ Kuyate Awa Keita
Keita Awa Kuyate. Wajibi wa. Ana kete so. Anga Aisha Nyimanke. Fana kayin. Bisiri bala. Na jara amse ka foko Gindo Amisano. Abetenge fo fana Traoré te ya. Wala mari. Banno fo en mi tasra. Ay de man tasra de. Be pore dugma. Kuma ne da cimuru bo. Ala ka ngura ja. Ala ka sawu nyona. Moro kun folo mba dima. Anemo dakuri hakele ajasu. Danye kele mbata kamaleni ani kalum nyona no daki ko danye kele do ko kuma na minye ikado kafo ko ka ikado kafo be gondre ko ka gondre wuli gondre ibe bouclier donwa ko ka gondre wuli dara me gondre wuli ni dalu jumenye daki donné do akoko no akoko ikado kafo so maina fe miye kurda sizi e bamako ya olu ko ninga ku ikado dantigelike kanyeshi kiri otabulo ma no benere do ake ka kiri tabulo kovo Amadou Aya Sano kumana na jengo manyo ani ajalaki nyon ikado mimbe talike kula ko mimbe ikado banfla blemandigi mamu ani ngele olu kan danyani kofo na bifolu mako bere ruji kumana ko fe mi sebenyi ibaye ka fo ko seben ko amasa kunje yoro lawa ko sabu ko eko ben o maka kula de sabu mamunu ni ko ma olu keru ka olu ka bonanu ka maula ay wa ko soko o kuma de o kuma fora ko na di uma logement sociaux ani ka do buruburu yɛrɛ n'o ye wari ko fana na duma o kuma na parti civile olu ye ajira k'a fɔ ko min ye loi d'entente nationale ye an y'o sigi min kɛ yan a dɔ la ko kɔnɔna la ko o kuma na ko nin kuma ninnu sɛbɛkɔrɔ fɔra o kɔnɔ nka nin kuma fɔlen a ye kɛra sababu ye maa caman ɲɛŋɛɲɛ ɲimi y'a ka ja min ye k'a dɔn k'a fɔ commission nationale des droits de l'homme olu kɔni ma jɛ ni nin ko ye hali dɔɔni olu y'a jira k'a fɔ ko olu haminen don ni nin ko in ye wa i k'a dɔn ko yɛrɛ taabolo ko fɛn min bɛ ka nin ko in sɛnsɛn ta nɔ ko nin bɛna ɲangibaliya de ko fɔ o kumana k'olu bɛ kɛlɛ kɛ ka taa ɲangibaliya juguya la sanga ani waati Yusu i b'a ye k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka ja ko min ye k'a dɔn sariya tiɲɛ baara min ni katigɛlɛya min kɛra n'o ye bingani wale ye jala ni tafe bolo ko o nasira la ala la ko o ko min filɛ nin ye o kɔnɔ o tɛ ko bɛnta ye ko maa dɔw tununa olu ma ye k'u ta k'u latunu wajibi ma o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko i k'a dɔn dɔw minɛna k'olu lajaba k'u nin da dingɛni da la ni k'u k'a dɔn u tɔɔrɔ kosɛbɛ ani k'a dɔn sariya sɔsɔ baara dama min kɛra ani k'a dɔn ni katigɛlɛya wale minnu kɛra ayiwa ko o tɛ se ka maa min k'o bila ten Yusu i b'a ye k'a fɔ ko n'i ye ko yɛrɛ ta k'a lajɛ ko ka i k'a dɔn an ka kiri o ka baarakɛminɛw n'o ka taabolo ta k'a lajɛ ani diɲɛ kiri o taabolo n'o ka baarakɛminɛw ta k'a lajɛ Mali dun y'i bolo bila o sɛbɛn dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ ka sariya sunba min taara février kalo tile 25 bɛɛ 92 sa n'o ye 1992 ye ani charte nationale o kumana min kɛra octobre kalo tile fɔlɔ 2020 san na ko convention contre la torture n'o ye lajaba min bɛ da maaw ka kundi tɔɔrɔ ayiwa ko o bɛnkan sɛbɛnw ko ani k'a dɔn k'a fɔ min ye ɲangiliw ye fɛn min bɛ tali kɛ i k'a dɔn maaya katigɛlɛya baara minnu bɛ kɛ adamadenya yɛrɛ kɔnɔ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ani i k'a dɔn k'a fɔ ka dankari kɛ i k'a dɔn taabolow la fɛn min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaninfinw ka lakana ko fɔ an'u tangani ko fɔ ka taa i k'a dɔn tununi jugu i k'a dɔn tununi diyagoyalama ka taa o juguya la ko n'i ye farafinna saritiw fana ta k'a lajɛ ani i k'a dɔn maaya a jo sariyaw n'a hakɛ olu lafasabaw n'o ye i k'a dɔn droit de l'homme maaw ye o kumana fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ olu fana y'a jira ayiwa ko nin fɛn min filɛ nin ye ko nin ye sariyakisɛ 4 nan ta min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kow taabolo olu bɛɛ lajɛlen na n'i ye ɲɛfɔli kɛ o la ni katigɛlɛya wale minnu bɛ yen ani sariya sɔsɔ minnu bɛ kɛ kɛlɛ kɔnɔ n'o ye guerre ye ani k'a dɔn sariya sɔsɔ baara minnu bɛ kɛ ka ɲɛsin adamadenw yɛrɛ ma adamadenya kɔnɔna la ani ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye ko minnu ye ɲangifɛn ye ko min ye diɲɛ sariya sunbaw ye olu ye i k'a dɔn a ko k'olu ɲangi nka u ye i k'a dɔn sariya dɔw taabolo dɔw bɛ yen o kumana ɲangiliba o ma ta ka ɲɛsin olu ma ayiwa min ye i k'a dɔn sariya sɔsɔ baaraw ye min ni a bɛ tali kɛ i k'a dɔn nikati gɛlɛyaw ani i k'a dɔn kana gɛlɛya baaraw olu taabolow la ayiwa min ye sariya taabolo fana ye ko loi o la loi min filɛ nin ye min ni i k'a dɔn o ko taara ka ɲɛsin i k'a dɔn taabolo ma kabi 2012 o fanga dafiri waatiw la fo kana se bi ma o kumana Yusu ko min ye maaw ka jo sariya lafasajɛkulu min bɛ yen n'o ye CNDH ye Yusu olu ko k'olu kɔni hakili bɛ fɛn min na ko de i k'a dɔn
k'a fɔ muso min na ale fana bɔra ni ka kuma ko muso in ka kuma a ye jijigi maa caman ka to na dɛ Aminata Sumare Aminata bɔra ka kuma i k'a dɔn nin kiri in ko do kama a i k'a dɔn ko a ye i k'a dɔn lagosi o ta ka ɲɛsin maa caman ma dɛ a ye caman gundo waraka ni k'o buruja fɛn min bɛ i k'a dɔn fanga dafiribaw ko fɔ 2020 san in na a ye ɲɛfɔli jumɛn kɛ a k'u ye lajaba min ta ka ɲɛsin ale ma o bɛ jala ni tafe bolo de ko fɔ kafoɲɔgɔnya baaraw k'u y'o sigiyɔrɔma de k'ale la wa tila ka jɛ ale la koyi o kumana ko o fana kɛra i k'a dɔn kuma ye ko min ye i k'a dɔn furancɛ fanga ale ka taabolow ye Alala Yusu ko a kɛra i k'a dɔn malo ye u ka taabolow la koyi ko ni furancɛ fanga in o kumana k'a kɛra sababu ye ka i k'a dɔn ka lebu da u kan dɛ ni muso in ka fɔlen o fana tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn fanga furancɛ fanga ye ko u kɛn bɛ ka taabolo minnu fana ta ka ɲɛsin maaw ma ni ka maaw minɛ ni k'olu don i k'a dɔn bɛrɛ la i k'a dɔn date don u ka kuma la o ti kana bila sɔrɔ a ka ja an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ Isufu Bacili ye i k'a dɔn Arasibac ale kɔni i k'a dɔn a nɔna wɛrɛ minnu bɛ yen n'u m'a min u m'a bɔn o kumana ko olu fana bɛ bolola ni u donnen don bɛrɛla dama don olu ka kuma la ko an bɛ sɔn ka i k'a dɔn sira n'an ma farati i b'a ye k'a fɔ ko danaya ni i k'a dɔn bonya tɔni min bɛ an kan dɛ ani furancɛ fanga in kan dɛ ko o bɛɛ lajɛlen na talo ka bɔ yen k'a sababu kɛ mun ye k'i b'a ye k'a fɔ ko maa tɛ se ka i k'a dɔn katigɛlɛya baaraw ani sariya sɔsɔ baaraw ko k'olu ta k'o maamu k'o bila ten minnu yɛrɛ kɛra gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min n'o kɛra 2012 san in na Daki i k'a dɔn nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don ani m'u ka bidon boli Yusu mɔgɔ t'i pan mɛ n'i y'a lajɛ Aras Bacili Arasta Bubu Vital Job ani a nɔnaw a tɔw bɛɛ n'u ko mun ɲɛ bɛ ninnu bolo k'u bɛ se ka coup d'état kɛ sɔrɔdasi marifatigiw la ayiwa mun de bɛ ninnu bolo an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ kɔni an tɛ ɲɔgɔn ɲininka sa n'o tɛ mugu t'u bolo sɔrɔdasi t'u bolo kisɛ t'u bolo hali garde corps t'u kɔ a banna foyi t'u bolo foyi fo n'a kɛra bisigi ye sa kɛ a banna fo n'a kɛra siran ye sa kɛ a banna sabu e ɲɛ b'a la diɲɛ marabaa ninnu filɛ nin ye u ti jabaru masa u ka siran ma bon ka ɲɛsin o ma koyi a banna hali arasulu yɛrɛ u t'o gasi sigi nka jama ani damarifa u bɛ siraw de ɲɛ a banna arasa dun ta ye damarifa ci ye a banna jama bɛ ninnu tɔw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fana kɔ a banna ni kow filɛla na siginɛgɛkɔrɔ ma bɔ dumusɛnw ka npogo tɛ sigi Bubu Sise ta mɔgɔ taara Bubu Sise nɔfɛ a tɛ mɔgɔ minnu dɔn ko Bubu k'i sigi k'olu kɔnɔ ale b'i sigi k'o kɔnɔ sécurité ko k'ale tɛ u ma Bubu sɔrɔ yen du ma taa ni Samba ye o sécurité ko k'ale tɛ o ko k'olu tɛ dɛ n'olu don fana u b'a fɔ ma mɔgɔ bila ka taa n'olu kɔni don fana olu b'a fɔ mais Bubu est obligé a dɔn mɔgɔ minnu don fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ il veut faire face mais ni a t'a tigi dɔn comme ale bɛ se ka i jɔ k'a b'i ɲɛsin olu ma cogo di Arasa Bacili minɛna san manda a banna o ye sariya sɔsɔ ye ka taa minɛ ni ka tɛmɛ n'a ye a banna nka a ye mun kɛ ka taa don Bubu fɛ yen san manda fo ka tila ka maa jogin o kiiri tigɛra fana an y'a mɛn ko parquet wa mun de ko k'u ka kanabila walama kuru jumɛn y'a fɔ o ko procureur ko o t'ale ka koyi o t'ale ka koyi awɔ procureur ale bɛ bɛɛ ɲɛ sa dɛ a bɛ sariya yɛrɛ ɲɛ appel wa ko pourquoi en casse kiiri a don n'a bɔ ka ca an dɔnko t'a la nka u k'a lajɛ dɛ dɔ kɛra sa koyi walayi awɔ dɔ kɛra ni nɛgɛkɔrɔsigi ma bɔ denmisɛnw ka bogo kɔni bɛ segin wajibi de y'o ye a ka kɛ Moro ala k'an kunna diya an bɛ Nouvelle Horizon ta Nouvelle Horizon ale kumanden don min ye a k'a dɔn ministre min bɛ yen n'o ye ministre ye Moribo Kɔnɛ min ye ministre de sécurité et de la protection civile la Moribo Kɔnɛ est-ce que sécurité ministre est-ce que n'a fɔ n ko Moribo Kɔnɛkɛni cɛ gasi bɛ na hali ni gasi t'i la n'a ye bere don ka na i da kɔni bɛ falen ala kama t'o ye o hali ni gasi t'i la kɔni n'a ye bere don ka na jɔ i da bɛ falen ka bere jigin olu ye bere jigin ka ne sigi k'u kɔnɔ dɛ a banna tɛmɛna ntɔma fana don i bɛ se k'a mago to ntɔma don Moribo tɔgɔ ngolowolo tɔgɔma yɛrɛ de bɛ a défense la awɔ sécurité tɔgɔma ni jamu tɔgɔma awɔ défense la Moribo Sanogo commandant commandant Moribo Sanogo i bɛ commandant d'a kan de an ka taa o kelen kɔni u bɛ fɛn dɔ fɔ Moribo tɔgɔw la
ni juguman tɛ kaba ala ka ɲi. No est ce que moro turunin digira aw kun? Moro kun tɛ an kun, o ma k'an kun. Mun kun kɔni kun bɛ kɛ ban. Anw ta kun ye k'a bɛɛ di ye. Moro kun bɛ yen dɛ. U bɛ fitinin dɔ bila. A kɛra an bɛɛ kun. Moro min ye a ka dɔn Moribo Kɔnɛ n'ale ye ministre de sécurité de la protection civile k'a ye a sogo dɔnni i ka dɔn banaba tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen. Maa ka hakɛ to banaba tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Kulukoro Kati min ye ministre de la sécurité de la protection civile colonel Moribo Kɔnɛ ko ani a ka dɔn direction généraux minnu bɛ yen yɔrɔ maa ɲɛmaw gendarmerie ani a ka dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'o ye protection civile directeur min ye major de la garde nationale Moro a ka dɔn a n'olu délégation ba k'u ye u sogo dɔnni marsikalo tile 14 tile 21 ka taa a ka dɔn Kure Male Kanga ba o y'a sɔrɔ u tɛmɛna Banaba Banu ka dugu Banu Magajugu ka dugu dɔ boli koyi o y'a sɔrɔ u tɛmɛna Banamba Kulukoro Kati Jawu y'aw bɛɛ ka dugu yaala sen. An bɛɛ ka dugu yaala. Moro a ka dɔn Kure Male min ye bonya ni karama o taara k'i to a ma sɛgɛrɛ. Moro a ka dɔn Kure Malekaw bɔra min ye délégation ba ye. Moro a ka dɔn u taara bureau de douane na poste de police frontalier minnu polisi minnu bɛ frontière la ani gendarmerie. Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko poste de secours routier. Moro n'o bɔra yen i ka dɔn sapeur pompier Abalaw Moro taara ka taa nin bɛɛ lajɛlen la ministre a ka dɔn Moribo Kɔnɛ ale tale a ye Bandaw ani a ka dɔn Asimu Goyita Bandaw ale jamana ɲɛmaa ye Asimu Goyita ale vice président ye tiɲɛ don Moro ani ka dɔn Mugu n'o ye Muktar Wane a ye n'u bɛɛ lajɛlen ka foli ani tanni a y'o lase nin maa kofɔlen ma a n'a ka délégation Moro u taara ka t'u ɲɛ da yɔrɔ caman kan Moro a ka dɔn a ka kuma kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ awa min ye jamana min filɛ ne bi jɛdo an bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya tɛ se ka ban cogo si la n'an ma ɲɔgɔn minɛ gɛlɛya tɛ se ka ban cogo si la n'an ma lajɛ a k'a dɔn k'an fanga kɛ kelen ye gɛlɛya tɛ se ka kɛ cogo si la fo an ka Mali a tɛ se ka bɔ cogo si la fo an ka Mali bila sanfɛ k'a lajɛ an bɛ se ka min kɛ jamana ye Moro a k'a dɔn bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ kɔlɔsi bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn kɔlɔsi wa Moro an ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma an ka ɲamada ɲɔgɔn ma dabila a banna bɛɛ k'i ka kɛta kɛ ba in a banna ni bɛɛ y'i ka kɛta kɛ a ɲɛ bɛ sɔrɔ a banna nka an bɛ ɲɔgɔn ɲɛda de filɛ sɔn a banna Moro min ye a ka dɔn ministre Moribo Kɔnɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn a ka nin dama ye ni ka t'i ɲɛ da an ka a ka dɔn wolomasiri tabaw kan ni ka t'i ɲɛ da a ka dɔn an ka lakana sabatili maaw kan ko nin olu yɛrɛ tare fɔ k'a jira k'a fɔ ministre ka nin nali wa a ta o ta min ye a ka dɔn dugutigiw ni alimamu ye Moro hali a ka dɔn min ye Kaaba Moro i ka dɔn min ye o ladala yɔrɔ minnu bɛ yen Moro k'a taara ka t'i ɲɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen kan wa min ye alimamu ni dugutigi ye a taara ka taa dɔw ɲini olu bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana in a bɛ se ka basigi cogo min na nin de y'a kɛ ko ye o nin kunnafoni ministère de la sécurité et de la protection civile Moro a bɔl'olu yɔrɔ min ye an y'a sama ka bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn b'a wele ko Nouvelle Horizon n'i y'ale bila Yusu ne bɛ sirɛni ta ni ye sirɛni ta ɲɔgɔn sama o bɛ so dɔ da la so min n'o b'an ka i k'a dɔn foroba so dɔ ko fɔ kalanso dɔ ko INA a ɲɔgɔn sama kuma o bɛ so in min da la ko min bɛ ko in bɛ baara bolodalen in yɛrɛ kun kan o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen nin ye sirɛni a ɲɛmaayaso fɛ fatirijɛkulu ka ɲɛmaayaso u ko min ye i k'a dɔn sanni feere ko o min talen don ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ an ka kalansoba dɔ ma n'o ye INA ye Yusu ko Institut National des Arts ko o ŋunuŋunu kɔni i k'a dɔn o ye dugu minɛ i n'a fɔ funufunu o ye dugu minɛ i n'a fɔ gɔngɔnkolo o kumana ko mankutu cayara bɛɛ y'i ta fɔ nin ye lakɔlisoba ye n'o ye kalansoba ye i k'a dɔn dɔnni karamɔgɔ caman bɔra kalansoba min na i k'a dɔn kodɔn karamɔgɔw caman bɔra ye seko ni dɔnko o nasiraw fana na fɛn min ye i k'a dɔn nin ko ye sa fasirikɛjɛkulu sirɛni tɔgɔ la o ko k'olu wulila ni ka taa ko ɲɛɲini k'u bolo da kisɛ ka sabu a kuma cayara sirɛni fasirijɛkulu ka ɲɛmaayaso olu wulila ko 2020 san i b'a ye k'a fɔ ko bɛnkan o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ k'o bolo nɔbila min ye an ka Mali gouvernement i k'a dɔn san 2020 san na gouvernement ale ni k'a dɔn Mali a sɔrɔ busonba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ yen k'a dɔn disiba dɔ ye ko entrepreneur
o kumana ko min yi ka dɔ ina kura ye kalanso kura n'o bɛ Institut National des Arts ko fɔ ko ina kura ko o bɛna jɔ o ina kura min bɛna jɔ ko o bɛ jɔ i ka dɔ pankuru jigi kɛnɛ o taasira la min ye aéroport international Modibo Keita ye président Modibo Keita ale tɔgɔ la pankuru jigi kɛnɛ min bɛ yen Yusu ko fɛn min i k'a dɔn k'a bɛna kɛ kalanso ɲɛnama ye a bɛ kɛ kalanso ba ye ka tɛmɛ ina kɔrɔ kan ɔ fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛna kɛ kalanso kura jɔlen ye kalanso kura min ni i k'a dɔn o bɛ laban baara taabolo kura olu ko fɔ o kumana ko ni o baara bɛɛ banna tuma min k'a ko ɲi n'o ye lakile ye ka sɔrɔ k'o di i k'a dɔn k'a fɔ faso ma fɛn min i k'a dɔn entrepreneur bɛ sɔrɔ ka ina kɔrɔta o k'a kasabi bi t'i jɔ miliyari caman na an ka se fɔ wari la koyi ɔ bɛnkɛrɛw k'a fɔ k'o bolonɔ bila ɔ ko min ye i k'a dɔn so kura jɔli ye ina tɔgɔ la kalanso kura k'o jɔ ina tɔgɔ la k'o bɛ tali kɛ fɛn min na o de bɛ i k'a dɔn k'a fɔ taabolo olu ko fɔ taabolo ɲuman minnu ɲininen don n'a bɛ fisaya ni ina kɔrɔlen ye a bɛ bonya n'o ye fana ko bɛnkɛrɛw k'o de taabolo kan ko ni ye ina kɔrɔ ta k'a lajɛ ko bɛrɛ t'a jɛ san 100 na koyi a bɛ san 91 n'an bɛ don min ko bi o kumana ina kɔrɔ san 91 o kɔni o si jɛra sa koyi Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko dɔw nɔgɔlen don hali filɛ yɔrɔ t'o la Moro ko mɔgɔw bɛ t'u ka minɛn sugujɔ minɛnw de bila ina kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka bɔ yen ko yɔrɔ nɔgɔ kogo dɔw nɔgɔlen a fɔ man di dɛ mais a ka bɔ yen ko kogo dɔw nɔgɔlen ale ni assemblée bɛɛ ayiwa ko kogo dɔw nɔgɔlen don i n'a fɔ i k'a dɔn tulu siyani ka b'o la Yusu ko min ye k'a dɔn kalan a yɛrɛ kɛcogo ɲuman tɛ se ka kɛ bilen koyi o b'a ye k'a fɔ ko lakana yɛrɛ fana o nasira fɛ ani k'a dɔn bɛsɛya nasira fɛ a ko yɔrɔ in k'a kɔni k'a dɔn k'a taara a bolo taara k'o ko dan koyi i bɛ ko min ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko hali kalandenw olu tɛ se k'a dɔn kalan kɛ ni hakililatigɛ ye k'u hakili ma jɔ kalan fɛ k'a sabu kɛ i k'a dɔn karamɔgɔw yɛrɛ fana galabu ntanyana k'a sabu kɛ mun ye yɔrɔ in ka suru i k'a dɔn a yɛrɛ kɛra sugufiyɛ dɔ ye sa ko sugufiyɛ wɔyɔ a n'a mankan dununkan ni balakan ani k'a dɔn maaw yɛrɛ hadamadenw yɛrɛ ka giringajɔ ni ŋaɲaki i k'a dɔn ko yɔrɔ in min don k'a donnen don sugu yɛrɛ kɔnɔ ka ban o kumana Yusu a ko ka ca o kumana ko n'i ye jateminɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko a fiɲɛma yɔrɔw ka bon kosɛbɛ a fiɲɛma yɔrɔw ka ca i k'a dɔn min bɛ maa yɛrɛ fana a b'i galabu ntanya ɔ ko min ye i k'a dɔn a ka bɔ nin yɔrɔ in na ka taa n'a ye kɛnɛ langolo dɔ kan k'o fana kun ka ɲi kosɛbɛ ɔ hakilina de taara sa ko k'o baaraw boloda ina yɛrɛ ka kɛ yɔrɔ ye lafiya yɔrɔ don kalan bɛ se ka kɛ damu ni hakili sigi ani ɲɛmajɔ kɔnɔ cogo min na kalandenw ka kalan o kɔnɔ karamɔgɔw k'u ka kalan kɛ n'o taabolo fana ye i n'a fɔ an ka i k'a dɔn seko ni dɔnko kalansoba dɔw bɛ yen Bala Faseke Kuyate ko min taaralen don i k'a dɔn kulu naga kɔrɔ Pɔnze kulu naga kɔrɔla la u ti maa tɔɔrɔ maa t'u tɔɔrɔ ye ko ina fana ka kɛ o ɲɔgɔnna ye k'o de ka di an bɛɛ lajɛlen ye Yusu ko bɛnkan min kɛra jamana ani i k'a dɔn kɛnyɛrɛye tigilamaw cɛ n'o ye i k'a dɔn sɔrɔ busonba in ye a dɔ la a ko minisiri 3 olu de tun bɛ kɛnɛ in kan ye minisiri min bɛ domaine ani soko olu ko fɔ ani urbanisme ni logement ani k'a dɔn culture ni artisanat ni tourisme o minisiriw bɛɛ tun bɛ yen nɔ ka taa se ina yɛrɛ maa ɲɛmaa ma n'o ye directeur ye ko nin ko in ma kɛ maa si kɔ wa bɛɛ jɛra n'a ko ye u ka sɔrɔ k'u bolonɔ bila a la a taabolo k'o sabatira bɛɛ lajɛlen bolo fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra i b'a ye k'a fɔ ko fan si fɛ i m'a ye k'a fɔ fɔlɔ ko ina kɔni ko a kɔni k'a sɛbɛn ye nin ye a ko a kasabi hakɛ ye nin ye karisa ye nin de don a la ayiwa ko min ye k'a dɔn sɔngɔ si ma fɔ an ye fɔlɔ k'a fɔ k'o kɔni de taara a da fɛ k'u kɔni ko miliyɔn sigiyɔrɔma caman ɔ min ye k'a dɔn sefa wari ye ko nin kalanso min filɛ nin ye k'a bɛna taa jɔ i k'a dɔn yɔrɔ kura min bɛna taa jɔ k'o yɔrɔ kɔni i k'a dɔn k'a fɔ k'o kan ka kɛ yɔrɔ sanuman ye yɔrɔ belebele yɔrɔ fɛrɛlen wa maa mago bɛ se fɛn o fɛn ma kalanso ko la k'o bɛɛ kan ka sɔrɔ o yɔrɔ in na ye ɔ ko nka ko ina kɔrɔ bɛ yɔrɔ min na ala la ko n'i y'a lajɛ ko so min san 91 k'i b'a dɔn k'a fɔ k'o si jɛra o sɛgɛnna kosɛbɛ wa ko min ye kalan yɛrɛ ye a kɛyɔrɔ ɲuman yɛrɛ ye ko o tɛ yen nɔ damu yɛrɛ o tɛ kalanso in kɔnɔna la ɔ ko ni maa ko k'a bɛna o daga wuli ka bɔ an da la Yusu i b'a ye k'a fɔ ko baara in kuntala k'a bɛɛ lajɛlen bɛ i k'a dɔn ina kɔrɔ bɛna di maa min ma a bɛɛ bɛ o yɛrɛ ka i k'a dɔn mara kɔnɔ o de bɛ jɔ n'a kasabi bɛɛ lajɛlen ye wa a bɛna taa jɔ kɛnɛ kura min fana kan ko min ye dɔnni karamɔgɔ ye n'o experts ye olu minnu bɛ soko ɲɛdɔn olu kɔni de sugandira u ka taa kɛnɛ kan ni ka taa nin ko in jateminɛ ka kɛnɛ in yɛrɛ jateminɛ n'a y'a sɔrɔ laɲini bɛ se ka sabati yen nɔ o kumana Yusu ko min ye i k'a dɔn ina yɛrɛ min ye ko direction nationale de l'urbanisme o maa ɲɛma ale yɛrɛ taara ka taa lajɛ ani maître d'œuvre olu de y'a maître d'œuvre ye o kuma Yusu
ko fɛn min ye k'a dɔn sariya nabolo ye ani bɛnkan kɔnɔna la ina ko a kuma na jɔ k'a kan ka a kan ka jɔ i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔlen o ɲɔgɔnna sigiyɔrɔma 3 de bɛ bɔ a kɔnɔna la min ye o bɛlen kɔ ye minnu taara kɛnɛ lajɛ ani techniciens fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda min n'o bɛna baara kɛ n'o ye entreprise ye i k'a dɔn ko fo ka taa se génie civil ma ninnu bɛɛ lajɛlen dɛngɛnɛna k'a fɔ ko in ka a bɛ sabati nin yɔrɔ in na Koroba Turki Koroba Marumi ko de ye directeur ye consortium ni directeur ya ale ye min mina nin baara ninnu bolo da ko baara kuntala kan ka taa kalo 18 na kɛmɛ jɔlen na ko 40 ɲɔgɔn kɛr'o la ka ban o kumana ko i k'a dɔn kalo 4 a ko ninnu donnen kɔ k'a bila sen kan ko fɛɛrɛ min tigɛra yalasa so kura in o bɛ se ka jɔ cogo min na ko u b'a lajɛ i na kɔrɔ yɛrɛ ko tamasiyɛn dɔw bɛ yen n'o ye an ka laadala tamasiyɛnw ni fɛnkɔrɔbaw ye ani waati tɛmɛnenw Sudano saheliyen olu ka taabolo kɔrɔw k'olu jatew bɛna minɛ o bɛ taa kɛ yɔrɔ kura in fana na i k'a dɔn kɔrɔlen ɲɛnafinbɔ maaw la k'a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko bloku belebeleba 2 ina kura in bɛna k'o ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o yɛrɛ dɔw supasimanw ye bɔra dugu la kaban maa ɲɛ bɛ se ka da u kan o kumana o k'i bɔ yen min ye i k'a dɔn Mariam min ye ale kɔni ko fɛn min ye k'a dɔn wulikajɔ ye olu yɛrɛ taara o kɛ kɛnɛ kan ina kura in kan ka jɔ yɔrɔ min na i k'a dɔn k'a fɔ ka taa dɛngɛniya n'a kow bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ k'u bolo don ko taabolo la ko min ye k'a dɔn baara ye olu bɛ ka baara kɛ ni hakilina ye hakilina min ni ina yɛrɛ maa ɲɛmaw ko olu maa mago de bɛ se o koɲɛw ma ani k'u u bɛ fɛ u ka kalanso ka kɛ cogo min na o k'a bloku 2 ko dɔ bɛna jɔ i k'a dɔn mètre 400 mètre carré 400 o de kan k'a bɛ fɔ o ma ko R+2 o bɛna kɛ cogo jumɛn na Yusufu ka ɲɛmayaso ani maa ɲɛmaw ka bureau kalanso olu bɛ kɛ u bɛ fɛn min ye i k'a dɔn ɲɛnajɛ kɛso ye o bɛna jɔ yen nɔ min bɛ maa 200 ta ayiwa olu bɛ se ka sigi yen u tɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ko étage la ko bloc R+1 i b'a ye k'a fɔ ko yen nɔ ko mètre carré 800 ko kɔni i k'a dɔn k'a fɔ o bolo dalen don kalanso n'o ye kilasiw ye olu kɔni caman bɛna jɔ ye ko projet in yɛrɛ kɔnɔ min ye farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ye o bɛna k'a la basket i k'a dɔn senandolaci volley a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ko parking n'o ye bolifɛn jɔyɔrɔ ye ka taa se espace vert ma min nin bɛɛ lajɛlen bɛɛ bolo da nin yɔrɔ kofɔlen na min y'a kuranko ye k'i k'a dɔn ko énergie EDM o bɛ dɔ ta nka k'u bɛ groupe dakabana fana sigi ye ko 400 kVA ale fana bɛna i k'a dɔn énergie dafa u b'a ta ayiwa min ye forage ye n'o ye jibondo kolonba ye awɔ k'o fana bɛna i k'a dɔn ji di u ma eau potable tile mun bɛ kɔnɔ 24 heures sur 24 o fana k'i bɔ yen ayiwa ko nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kɛnɛ min kan o y'i k'a dɔn k'a fɔ mètre carré 1000 ani 200 bɔ ɲɔgɔnko ye o kɛnɛ kan sa o ko fɛn caman bɛna se ka kɛ yen nɔ wa u bɛ i k'a dɔn sini ma sini o bolo da k'a fɔ ko yɔrɔ bɛna da ni a ma ɲa ko a bɛna mɔnɔ bɔ sini ka yɔrɔ fara a kundamana kan ko o bɛ se ka mɔgɔ ka fara a kan ten k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye ina kura ko o bɛna kɛ ka ina kura nɔbɔ nka ina kɔrɔlen tɛ se ka di i k'a dɔn sɔrɔ busoma in ma abada ni ina kura baaraw ma ban a k'a ko ɲi di faso ma k'o de fɔra wa baara bɛ ka kɛ n'o hakilina de ye ko nin min filɛ nin ye ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye anw ka jamana kɔnɔ kɛnyɛrɛ ye sɔrɔ busoma ani faso ka bɛnko la kɛnyɛrɛ ye yɛrɛ k'i jɔ n'a musaka bɛɛ ye foyi ma da faso kun k'an dun y'a ye ko faso ka so dɔw burujara yan k'u kɛ sɔngɔ bɛɛ lajɛlen n'u tɛn'u wɛntɛrɛ faso yɛrɛ tila k'i jɔ n'o ko bɛɛ lajɛlen tugun ka tila k'o musaka bɔ k'an y'o fana ye yan o kumana Yusu ko nin ye i k'a dɔn fɛn ye fɛn min ni maa bɛ se k'a fɔ ko tare nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sɔrɔ buson b'a ka jɔjigiw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ k'a fɔ k'a bɛna fɛn di a faso ma fɛn min ni faso denw ni i k'a dɔn faso yɛrɛ mago bɛ o la k'a sɔrɔ faso yɛrɛ ma musaka bɔ wa a y'a san sɔngɔ min na o fana tɔnɔ bɛ faso kan a ma degun si da faso kun ko nin y'o kɔni fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ o fɛn min ye i k'a dɔn nin ko ye sa an b'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko ye Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la ni sokura in kɔni jɔra k'a ban a fɔlen filɛ cogo min na kalanko damu dan don mɔgɔ bɛ se k'u jɔ ko ina feere la a ɲɛ ma dɔn o de la ninnu ko tout sur le projet fɛn fɛn b'a ko a baara kun kan ina feere la a feerela mais mun wɛrɛ kɛra a ɲɛfɔli kɛ n'o tɛ an y'a mɛn ko ina feerela ko voirie kɔrɔ k'o feerela Hindu dɔw ma k'olu fana kan ka na baara dɔw k'i nka ina ta in kɔni o jɛlen don ni voirie ta y'an ma bi fɔlɔ sabu o fasirilen filɛ o ɲɛfɔra an ye o tuma Yusu fasirijɛkulu ɲɛmaayaso Sirɛni tɔgɔ la nin y'olu ka nɔbila sɛbɛn ye Moro a k'a dɔn min ye an tɛ taa groupe commerce la ayiwa an bɛ se ka taa an ka taa Mariam Jalo an b'a fɔ a ka pharmacie kɔnɔ nin sanga in na Ala ka tile hɛrɛ d'a ma Moro groupe commerce n'an bɔra ye an bɛ sɛbɛn da
sɛbɛn min n'an b'a ta o ye fo kisi ye fo kisi i ka dɔn directeur général Ageroute Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni maa kofɔlen min filɛ nin ale kɔni sigira san 2020 directeur général d'agence d'exécution des travaux d'entretien routier Ageroute Segu Kondaga awa Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye kalo 5 ye a sigira nin yɔrɔ in kunna kalo 5 o tɛ tile 5 ye Moro a sigira nin yɔrɔ in kunna i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni maye ale kɔni sigilen Moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la directeur général a kɛlen Ageroute la Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ k'a na se ka yɛlɛma don a ka dɔn ko la nka nka Moro min ye a ka dɔn kalo 5 kalo 6 tɛmɛnen kɔ Moro an bɛ ɲɔgɔn ɲininka min na o kuma a ka dɔn Segu Kondaga Moro i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko yalima a bɛ se ka ni Ageroute bɛ gɛlɛya min kɔnɔ kana se k'a bɔ a kɔnɔ wa ka sababu kɛ mun ye min ye Segu Kondaga kabini a sigira i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Moro a ma fɛn kɛ fɛn min a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'a bɛ kɛ sababu ye an ka siraba minnu bɛ yen n'u cɛncɛnnen don bi a bɛ ka dɔn ka baara k'olu sira kan Moro a bɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Ageroute a bɛ ka dɔn a bɛna tuma min Moro a bɛ ka dɔn a goudron bɛ cogo min k'a tɔ tiɲɛna ka taa fɛ nka yalima maaw bɛ maa ɲininkali min kɛra ko a bɛ ka dɔn a fɔra maa min ni jɔyɔrɔ min ka kan o ka d'o ma ko yalima a bɛ ka dɔn nin cɛ in ka jɔyɔrɔ min fɔra a jɔyɔrɔ in bɛ a jɔyɔrɔ a n'a ka kan wa a bɛ ka dɔn hali appel d'offre minnu bɛ kɛ Moro n'o ye a bɛ ka dɔn baaraw ye Moro ko ani contrat minnu bɛ kɛ baara taa sira kan Moro i ka dɔn ani bureau d'études nka nin bɛɛ lajɛlen a ka dɔn ko DG n'o ye Segu Kondaga ye k'a tɛ bin taa sira si dɔn wa a tɛ baarakɛyɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ma minɛ cogo kelen sɔrɔ a la dɛrɛ awɔ wade Moro o kuma ko maa min filɛ nin ko tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ se k'a fɔ ko Bandaw ka courtier kun do koyi nka a bɛɛ na ta a bɛ ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Ageroute a bɛ ka dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nin yɔrɔ min filɛ nin ko a bɛ ka dɔn cɛ ko f'a ka wagati kɛ aw bɛ wagati kɛ goudron bɛ ka tiɲɛ yɔrɔ bɛ ka tiɲɛ fɛɛrɛ tɛ ka sɔrɔ a la o wagati kɛ k'o na kɛ jamana kɔ kan dɛ goudron t'ale kɔnɔ ayi o t'a kɔnɔ goudron tɛ waati kɔnɔ fana a banna n'ale ka fasira an y'a bɔ focus kɔnɔ Focus ni y'ale bila ka dɔn bɛ Mali Tribune ta Mali Tribune a ka dɔgɔkun tɛmɛnen bɔlen fɛn min ye ka dɔn belebele ye a kumanen don ale kan tuguni min ye Mamadu Igor Jara ye ko a nalen min filɛ nin ye fɛɛrɛtɔn na n'o y'i ka dɔn URD ye k'a bɛn'o kologiriya ka taa fɛ koyi ayiwa min ye ka dɔn ko min ye médiateur ye n'o ye papa Umaru Traoré ye ale kɔni Umaru Papa Traoré ale ye médiateur ye i ka dɔn Mali en action na n'o ye Mamadu Igor Jara yɛrɛ ka fɛɛrɛtɔn ye wala u ka fara ɲɔgɔn kan kulu ye Youssou min y'i ka dɔn médiateur ale ni ka dɔn k'a fɔ Mali Tribune maaw u ye baro kɛ o kumana u bɛ tali kɛ Mamadu Igor Jara a ka nali min kɛra URD la ko yala ko i ka dɔn k'a fɔ k'a nale URD la o kumana ko a n'a ka tɔndenw k'u bɛɛ lajɛlen de nana wa ko bɛna kɛ i ka dɔn kologiriya ye ka ɲɛsin URD yɛrɛ ma nka a ye ɲɛfɔliw kɛ ka ɲɛsin o ko ma fɛn min ye Mali Tribune o ye ɲininkali tɛnku i ka dɔn k'a fɔ Umaru Papa Traoré la o ko min ye i ka dɔn Mamadu Igor Jara o ka nali ye i ka dɔn k'a fɔ ko min ye i ka dɔn Mali en action ye o kumana ko ale y'o maa ɲɛmaa fana ye ko Igor ka nali ko a bɛ jate jumɛn fɔ o la i ka dɔn Umaru Papa Traoré a ko parti min n'o y'i ka dɔn Mali en action ye a dɔ la ko parti in ye k'ale kɔni k'u ka wuli ka jɔ a barika ka bon nka fɛɛrɛtɔn kuranin don fɛɛrɛtɔn kuranin min bangena 2017 san i kɔrɔ o kumana k'u y'u ka sɛbɛn yɛrɛ sɔrɔ danganiya sɛbɛn sɔrɔ n'o ye récépissé ye 2018 o kumana ko i ka dɔn k'a fɔ u ka jɛkulu in ko maa caman bɛ a kɔnɔ kunnangɛninw b'o la o bɛ cɛ la o bɛ muso la ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnnin maakɔrɔba o ko maaw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na don jɛkulu in na ayiwa Mali i k'a dɔn k'a fɔ a jamanaden minnu bɛ kɔ kan fana n'a bɛ fɔ olu ma ko diaspora maaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la ayiwa ko olu kɔni sinsinnen don jamana yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi wa u ka baara i k'a dɔn u b'a la olu tɛ mankan caman kɛ discours in man d'olu ye olu kɔni ta ye baara ye min ye i k'a dɔn Mali Tribune o ye ɲininkali kɛ ko Igor nalen
ye i k'a dɔn k'a fɔ ko kuma na ko min ye i k'a dɔn Mali en action ye ko bɛ kɛ cogo di a ko Igor yɛrɛ min filɛ nin ye ko ale ye président d'honneur de ye ko k'a sabu kɛ ko fɛn min ye i k'a dɔn tuma dɔ la a bɛ Mali kɔnɔ yan nka tuma dɔ la a bɛ kɔ kan ko sabu ko faso kɔkan maaw de mago sera a ma a bɛ baara la kɔ kan international la ayiwa k'a sigilen bɛ yen nka i k'a dɔn k'a fɔ k'a ka taabolo bɛɛ bɛ jidi ko fɔ ko olu kɔni bɛ i k'a dɔn a waleɲuman dɔn ni k'a barika da ayiwa i b'a ye k'a fɔ fɛn min i k'a dɔn Mali Tribune ye a ko k'olu a y'a jira olu la k'u bɛ Igor waleɲuman dɔn ni k'a barika da ayiwa ko olu kɛra sababu ye ni k'a ta k'a yanga ni k'a kɛ cɛbɔ ye cɛbɔ min ni o kɛra i k'a dɔn kalata tɛmɛnen na ko nka k'a ye ɲiyɔrɔ min sɔrɔ ko hali fɛɛrɛtɔnkɔrɔba minnu bɛ yen n'olu y'a lakɔrɔbalenbaw ye ko o dɔw m'o sɔrɔ koyi Mali Tribune u ma fara i k'a dɔn Umaru Papa Tarawele la koyi u y'a ɲininka tuguni ko i k'a dɔn Igor taalen min filɛ nin ye URD la k'u faralen min filɛ ɲɔgɔn kan nin ye ko i k'a dɔn k'a fɔ Mali en action ko bannen ye wa a ko ko ale kɔni ka hakilina la i k'a dɔn ko n'i ma ɲɛ ko kɛ k'i b'a sɛbɛkɔrɔ kɛ ko n'i ma ɲɛ kɔ i b'a bɛɛ lajɛlen de kɛ o kumana k'u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa ko o kɔni b'a jira k'a fɔ ko Mali Tribune ko Mali en action i k'a dɔn k'a fɔ ko nɔgɔyalen nin ye ko sabu olu ye o de da wolo ni ka taa fara i k'a dɔn k'a fɔ URD ka nin cogo in na u n'u ka jamakulu bɛɛ lajɛlen maa ma to kɔ o kumana ko bɛn kɛra a kan kabi waati jan ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn tɔnden minnu bɛ yen ko olu bɛna fara URD kan ayiwa ko fɛn min i k'a dɔn k'a tɔ kolo don ka taa fɛ wa u bɛ kalalen bɛ to ɲɔgɔn na u bɛ baara la kɛnɛ kan kaban n'o ye tɛrɛngana ye o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ k'olu ka taabolo a bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni ka wuli ka jɔ o de barika ka bon walasa u nalen filɛ jɛkulu min na nin o bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ don n'a nataw la Mali kɔnɔ yan nɔ jɛkulu in ye kologiri ye ka kɔrɔ dɛ nka olu nakun ye ka na fara a kan ka dɔ fara a ka kologiriya kan ko min ye i k'a dɔn Mamadu Igor Jara ye ko yala o k'a bɛna Sumi champion Ala ka hinɛ a la Sumala Sise a bɛna o de nɔrɔ bila URD la wa ni ka kɛ olu ka cɛbɔ ye kalata nata la min bɛ jamana ɲɛmaasigi kalata nata ko fɔ Umaru Papa Tarawele ko k'ale tɛ se ka fɛn fɔ o ko kan wa ko ale n'i y'ale ɲininka ale b'a fɔ ko nin ɲininkali ninnu kun tɛ nin waati in na parti de b'o décider o ko nin ɲininkali nin kun tɛ nin waati in na ko sabu o jaabi yɛrɛ t'ale bolo wa hali fɛɛrɛtɔn yɛrɛ tɛn'i yɛrɛ bila nin jaabi la k'olu bɛ wuli ka jɔ de la fɔlɔ ka nundon baaraw kɛ k'u ka baaraw kɛ jamanadenw k'a ye k'a sɔrɔ fanga tɛ olu bolo u ka baara sɛbɛkɔrɔ kɛ k'olu b'o kuma de la nka min ye karisa ye karisa jɔyɔrɔ a fa b'a bɛna kɛ karisa ye karisa bɛna karisa nɔrɔ bila ayiwa ko ale ka tilan la k'u tɛ o yɔrɔ la fɔlɔ ayiwa k'u bɛ yɔrɔ min na bi o de ye k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛtɔn yɛrɛ a ka kologiriya sɔrɔ o kologiriya yɛrɛ fana tɛmɛnen kɔ u ka wuli ka jɔ minnu n'u bɛ k'a kɛ kɛnɛ kan wuli ka jɔ in don n'a nataw la a bɛ se ka kɛ tare ye cogo min na ko olu bɛ o de fɛɛrɛw la u b'o baara de la an bɛ don min na ko bi ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛtɔn yɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ ko kabi waati jan i b'a ye k'a fɔ ko min ye malidenw ye k'u b'a dɔn ko cɛba min nalen ye nin ye n'o ye Mamadu Jara Igor ye u b'a dɔn maa si min don ko sabu k'a ka kɛtaw k'o kɛra malidenw de ɲɛna ye a ma kɛ Mali kɔfɛ o kumana Mali Tribune olu ye ɲininkali kɛ ko yala o min ye URD ye ko a bɛna kɛ olu de ka kandida ye wa a taara i k'a dɔn jɛkulu in na ka taa kolo don de a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Umaru Papa Tarawele ale min fɔ a ko min ye URD militanw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ yen nɔ wa maa minnu fana bɛ yen nɔ ko maa kologirin dama dama de bɛ URD kɔnɔna la ayiwa ko Igor ko u b'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ a la fana ayiwa olu de bɛ se k'a ŋaniya siri wali k'a fari da k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn Mamadu Igor ye a ka k'u ka cɛbɔ ye o kan ko nka an bɛ yɔrɔ min bi k'an to o kuma la ko wa ko hali n'a kɛra sugandi fɛn ye jɛkulu in fana na ko u ma fili dɛ ko sabu bɛɛ b'a dɔn maa si min don ayiwa ko min ye i k'a dɔn Igor kɔni ye ko ninnu b'a dɔn u kan ka jɔyɔrɔ min d'a ma fɛɛrɛtɔn kɔnɔ u b'a dɔn u kan k'a bila ko min na fɛɛrɛtɔn kɔnɔ wa a yɛrɛ nana n'o hakilina ye o kumana fɛn min ye i k'a dɔn ka nin ko ye sa ayiwa ko min ye Igor kɔni ye k'a bɛ se ka kɛ kalamɔɲɔ taba ye jɛkulu bɛɛ ko Mali jɛkulu bɛɛ ko a t'i kun da si kan ko min bɛ b'a la awɔ Papa Umaru Tarawele ale ka nɔbila sɛbɛn ye nin ye nka Kureshi Sise ale de ye kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen salo Moro min ye Ala k'an sɔn Ala ka hakili ɲuman d'a ma Moro min ye Blangi Jara jaralakaw min ye maa ɲɛnamaw kɔni don k'a daminɛ fo ka taa so ni cɛ in garage la Blangi Jara an k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ani nin Biye Jara Yigo ceinture noire ani i yɛrɛ kɔrɔkɛ Bakɔrɔba Jabate Jabate yala ka jɛ Moro an bɛ sɛbɛn da
min ye Salfu Keita Salfu Bilenni ale kumana k'a ye conférence de presse dɔ kɛ duwa kun tɛmɛnen moro i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a ko k'an kana fili dɛ ko M5 RP k'a ni Mamudu Diko a bɛ k'a dɔn ko olu bɛɛ lajɛlen de ye jamana in bila dingɛ kɔnɔ k'an bɛ gɛlɛya min na bi a bɛ k'a dɔn k'olu de dogo ye Salfu kɔni y'o fɔ moro Simo yɛrɛ ma maaw wele k'u ka bɔ Salfu e yɛrɛ ma wele ko minnu namara wo fɛ o ko k'ale lujuratɔ ko bɛɛ ka bɔ ne ma maliyɛn de faamuya ne ma maliyɛn da faamuya bi ayi ne ɲɛna ale yɛrɛ ye kangari da a kɔrɔkɛ ye ko kɔrɔ tɛ wura ye k'a k'a bila u ka fisa gɛnɛ o ma Salfu ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ n'i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ka ban e da bɛ yɛlɛma a ye da bɛ yɛlɛma kɛ o tɛ wajibi ye Salfu ni Isa Kawujim tiɲɛ yɛrɛ la a ma fɔlɔ Simbo la o Isa Kawujim da yɛlɛmana Sar da yɛlɛmana jɔnni i terikɛ Nuhu Sar dɔgɔnin ye kumakan yɛlɛmana min ye jɔn wɛrɛ tuguni Isa Kawujim aw y'o fɔ parce que bɛɛ de cerveau ale kɔni b'a ka kɛlɛ la nka ale ni tɔw ninnu tɛ kungilenna kelen ale olu tɛ kungilenna kelen na baasi tɛ dayɛlɛma masaw caman bɛ yen dɛ a banna nka Simbo ale k'a fɔ ko ninnu ye yɔrɔ tiɲɛnaw ye a fana b'a la dɛ a fana b'a la mɔgɔw ye naɲini an bɛ segin kuma kan dɛ n'o tɛ naɲini y'ale furanfura ye ko jelikɛ bilen ko o fana k'a fɔ ko musow den ka bɔ ka t'u yɛrɛ faga k'a yɛrɛ dun tɛ taa a kɛnɛ kan a banna n'o tɛ o kuma ma bɛn maaw ma a ko kɛra n'ale ma wuli ka taa Mamudu Diko fɛ yen hali maa minnu ta na olu ka janaja la a taara Salfu bɛ fugula afifima dɔ ka taa ne tilara ka nin fɔ mɔgɔ tɛ u y'a da Simbo la wa a y'a fɔ de mura a y'a fɔ a bɛ réseaux sociaux kan journaux dɔ filɛ ne k'a fɔ Simbo n'i ye nin fɔ i filila i yɛrɛ b'a la i yɛrɛ b'a a cili la tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu an tɛ ɲɔgɔn malasa dɛ tiɲɛ tɛ baden fɛn ye wallahi n'a ye nin fɔ a yɛrɛ fana ye faso cila dɔ ye sabu ale tun bɛ nin mɔ labɔ jama la a banna i bɛ CNT kɔnɔ bi o t'a la i bɛ se ale tun tɛ M5 kɔnɔ ale M5 ka lajɛ la ani Mamudu Diko ka lajɛ la ayiwa ale ko k'ale lujuratɔw ka bɔ yan a banna maaw dɔrɔn tɛ dɛ k'ale lujuratɔw ka bɔ Burama kama o ma Burama taalen a banna wa ale kɔni k'a banna ko M5 RP ni Mamudu Diko ninnu k'olu ye jamana ci Salfu a ma f'i yɛrɛ kɔ dɛ e ye maaw wele yan nɔ k'a ye bɔ minnu bɛ se ka bere ta olu ka bere ta minnu bɛ se ka dama ta olu ka minnu fiyendaw ni lujuratɔw a bɛɛ lajɛlen k'u ka bɔ ka ale yɛrɛ ka wele kama kamalennin dɔ bɛ yen Ala k'an bɛ k'a jɛda la bubakɛnin dɔ o ye kolokolo mankan ci réseaux sociaux kan waati a banna k'a sɛbɛn bɛɛ yira ko Salfu ko k'olu ka bɔ a y'a ye maaw bɛ se k'a seere Salfu kuma bɛ bɛnna Yirimani da fɔ lɔgɔ banna Simbo nin ma y'i da mais ne kɔni ko nin ma y'i da wa artiste bɛ se ka kɛ fɛn mais ni ayi an kana ɲɔgɔn malasa sa Yusu nin ma ɲi Simbo da a ma y'a da an kana nɛgɛ ni falise ye wallahi a ma y'a da ni jamana cili don Salfu ale ye maaw labɔ yan a yɛrɛ b'a la an fana b'o fɔ a fana y'a moro n'o tɛ maaw ma kɔlɔkɔlɔ da Naɲini Jabate kan ayiwa ale Naɲini Jabate b'a dɔn k'a fɔ ko a caman bɛ jɔyɔrɔ ɲini de la a dɔ la an n'a kun t'a dɔn kɔni tiɲɛ seginna a ma bi dɛ an fana b'o fɔ dɛ moro a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn Salfu Keita a ye nin kuma fɔ i k'a dɔn hali Mamudu Diko ma sɛgɛ ci a la min ye Sogɛli Kokala Mayiga moro ninnu si ma sɛgɛ ci a la moro a bɛ k'a dɔn min ye Manko fana ye jaabi dɔ ye jaabi juguba n'i tigɛra adamaden la a kuma k'a tɛ foyi k'i la i tɛ fɛn fɔ a ye i k'a dɔn min ye i t'a dɔn jate la sa leclerc Mamudu Diko ale ma Salfu ka kuma in don jate la Sogɛli Kokala Mayiga ani M5 RP maaw olu ma kala don ɲin na CNT ko in bɛ ban k'an to yan koyi a banna a tɔ man ca yɛrɛ wallahi Salfu y'i kan bɔ député ya nɔfɛ ka taa région na o y'a ci n ko CNT ko in tɔ yɛrɛ man ca ale kɔni ye nin sɔrɔ plateau dɔ a bɛ ban k'an bɛɛ balolen to yan nɔ u yɛrɛ ka bandiri in tɛ bandiri yɛrɛ wolo ye a banna Singa Mado a bɛ Singa segin a banna a bɛ segin moro bi a bɛ k'a dɔn maa ma se ka ci ka k'a la mais a bɛ k'a dɔn Salfu Keita k'a ye nin min fɔ a bɛ k'a dɔn ne jateminɛ kɛ min ye a bɛ k'a dɔn bi Salfu Keita kɔni ye nin min fɔ maa ma jaabi k'a dɔn a ye nin fɔ jatalanin na min a bɛ k'a dɔn an ka dɔnkilidala ba in Salfu Keita i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ye nin min fɔ a k'a dɔn maa ma jaabi maa ma sɛgɛ ci ka k'a la moro a ko kɔni bɛ sen na wa i k'a dɔn an bɛ ka jaabiw kɔnɔ yalima ninnu n'a jaabi wa u tɛna jaabi wa ɲininkali tɔ min sigilen don
a bɛɛ kɛra malidenw ɲɛna malidenw yɛrɛ hakili ye jaabi sɔrɔ nin ko la ka ban a banna n'o tɛ ale ko ya ko dɔw y'u tunu hali ji la ko ka taa ale ka yɔrɔ la jata la ko SPO nin bɛɛ kɛlɛ kɛra ale o bɛɛ kɛlɛ kɛra olu o bɛɛ dabila la sa wa a banna baasi tɛ don dɔ ye bi ye don dɔ ye sini ye kunun fana tɛmɛna o a banna kunun tɛmɛna an bɛɛ bi la maa si tɛ sini dɔn mɔgɔ bɛ CNT kɔnɔ olu t'a parti politique la wa mɔgɔ bɛ gouvernement na bɛ olu ma jɔyɔrɔ fa jamana in kɔnɔ wa u yɛrɛ fana mana député bandiri y'u yɛrɛ kan na u b'a yɛrɛ k'olu y'a sɛbɛ a b'olu kɔrɔ ko original o de bɛ k'olu la fili dɛ a b'u ɲɛna k'u y'a sɛbɛ de a tɔni man ca bɛɛ k'i hakili to i ka fɔta la kuma min tɛ ɲɛ fɔ ko fila kɔ bɛɛ k'i hakili to i ka fɔta la n'o tɛ ni Sinbo Anti Malasa nin man ɲi da a man ɲi a bɛɛ ni ci da kuma jamana ci don e ma wele kuma de bɛɛ bɛnɛ jiri maa ni dafɔ dɔgɔ banna a banna a kun bɛ suruku o don wallahi fɔlɔ hɛrɛ Sinbo an b'i bonya sa i ka d'an ye nka ni min tɛ ɲɛ an b'o tiɲɛ f'i ye an b'o tiɲɛ f'i ye i k'o to o fana ye kanu dɔ de ye n'o tɛ maaw ye Nayini Jabate buruja ka kuma sugu bɛɛ fɔ Nayini Jabate ma ja ninnu ta ye place ɲini ye jamana ko tɛ n ko hali n'o kɔni tɛ a bɛ ɲini ka bɔ a fɛ dɛ o de don a ko dalen caman ta bɛ ka da kɛnɛ kan ma isa ka uji min fana ye ko Asimu k'i kamɔ a tɛ ka cɛ coro ni Asimu bɔ i ka kuma n'i ma kuma o tuma jamana sariya n'i y'a sɔsɔ jamanadenw tɛn'u tɛgɛ da la wa n bɛ min f'i ɲɛna maliyɛnw min nɛgɛ ɲi ka taa a fɔlɔla Asimu na n'i ye 0,01% sɔrɔ i fɔlɔla Asimu na wa awɔ a ma fɔlɔ la dɛ ayi a bɛɛ ma k'a ɲɛna yan awɔ a na don kama an ma kangari da ye wa an ye kangari da ye hali bi an tɛ k'a bilasira wa awɔ n'a y'a mɛn sa wa n'a yɛrɛ m'a mɛn fana sa wa nka an bɛ tiɲɛ fɔ a ye a k'a farati a banna farati man ɲi dɛ Asimu maliden de b'i su ka kɛ ba falen ka i totɔ ka tila ka tɛgɛrɛ minɛ i kun a banna a bɛɛ n'Ala cɛ a ka sabali n'a bɛ fɛ ka to a ka bonya kɔnɔ a kana kɛrɛfɛ kuma ni taɲini na jugu ninnu taw lamɛn ni maa kelenw de nufiɲɛ ye Mali faama bɛɛ kɛrɛ foroforo ya ka tɛmɛ a banna fo ka se bi ma a banna wa n'u y'a su ka kɛ ba falen ma a ta fila ni kunkuru wallahi sɔrɔdasiya t'o la o a banna ŋana to bulonda kelen na koyi ayiwa fo ka faamu de tɛmɛ ni fasiri Yusu n bɛ tɛmɛ ni fasiri 26 mars an b'ale ta n'an y'ale ta sa nin ye i k'a dɔn maa dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ bɔnɛya sa ni ka bɔ a ɲɛna koyi mobili dilanna don ko mécanicien MD Yusu i b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ kɔni bɛ i k'a dɔn yɔrɔ min na o de ye i k'a dɔn Falajɛ ye Yusu ko min ye i k'a dɔn k'u y'ale cɔmi marisi kalo o tile fɔlɔ ka sɛbɛkɔrɔ dasili da kan bɛɛ gosi k'u y'a walongo ye fulaw ani bagangɛnnaw k'u ye gosili da nin cɛ in kan a ka bon hakili ma a kɛra bagan sugu la n'o ye garibali ye Yusu ko funangɛni i k'a dɔn k'a fɔ k'a kisira Ala ni maa ɲumanw ani tɛmɛnsennaw olu ka ŋaniya ɲumantigiya Yusu u y'a bɔ bolo la ko son tɛ koyi maa son tɛ a ma bagan suɲɛ a ma maa bolofɛn ta ayiwa ko bandi yɛrɛ fana tɛ k'a fɔ ko maramafɛn yera a bolo a yera dabolo min na Yusu o de ye kota ye kota kɛnɛya a ye kota kɛ dɛ fadento wa fadento tɛ faden bagan ka jɛw fɛ awɔ ka jɛ bagan fɛ awɔ k'u taara sɔrɔ i k'a dɔn nin don kama u taara ale cɔmi a kɛra nɛgɛ ɲɛ 19 waati ko 19 heures o kɔni o kɛra i k'a dɔn k'u taara cɔmi ale kɔni gɛn bɛ k'i wasa don baganmusonin dɔ la a ka maa mago dilan o la hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ Yusu i b'a ye k'a fɔ k'a bɔ baara la waati min na a ka o jogojuguya ni kota la waati min na Yusu ko i k'a dɔn k'a fɔ ko maaw de nana bɔ ale kan a y'i sentigɛ ni kolaba kɛ yan'a k'a ka npogi sɔri yɔrɔ sɔrɔ k'a bɛ sentigɛ ta wa o kɔni kɛra tirikitɔrɔkɔ dan ye a ye kɛnɛ minɛ o kumana bagangɛnnaw ani bagantigiw y'a gwɛn ka taa minɛ ka sɔrɔ k'a siri ko woropaɲani kana a ɲɔbɔrɔ cun u nana ɲɔbɔrɔ cun u ka yɔrɔ la waati min na Yusu u y'a dasi yɛrɛ ɲuman na u y'a bugɔ hali a ɲintara kan hali a ɲɛfara kɔrɔ u y'a walo ye a banna hali a nun kɔnɔ o ye kamalen ni walo ye u y'a ɲininka i k'a dɔn ko mun de y'i bila nin na k'i kunkolo de man ɲi wa ayi ko kunkolo ko t'ale la ko ale ni kunkolotɔya ka jan fo k'a fɔ a to ten ko mun de ye e bila nin kelen in na k'i bɛ nin de fɔ an ye bi e tɛ taa ne man datigɛli k'an ye o kumana ko y'a sɔrɔ a jɔlen bɛ ka saba senkolo yɛrɛ bɛ yɛrɛ la fo a jatigɛlen don ala t'a dɔn a bɛ min kɛ ko a ko nin y'ale siɲɛ fɔlɔ de ye ni kannikɛ wale kɛ kabi ala y'ale da ko k'a fɔ ko min don i k'a dɔn k'ale ma dabɔ ko wɛrɛ kama k'a bɛ ale i k'a dɔn a maminɛmusonin de bannen don ale la dɔ filɛ k'o kunna tiɲɛ ka taa n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ale taara o ɲɛfɔ a ka karamɔgɔ ye karamɔgɔ de ko k'a k'a jija ko ka nin kɛwale in kɛ ka baganmuso dɔ la sagani dɔ sa
Oh, i bɛ taa san dɔrɔn i y'o garder fɛ yen nɔ o t'i ka fana i b'a sɔrɔ karamɔgɔ b'a fɔ k'a ka kɛ jama ma yɔrɔ la maa t'a fɔ kari u fana b'i su ka k'o de kan u ma jamana in kotigiba dɔ bila lankolon taama na suguba kɔnɔ wala suguba kɔnɔ o y'a kunkolo don bɔrɔ kɔnɔ o lankolonba i yɛrɛ b'a nugulen i b'a dɔn ko ni ko mbɛdiya tɛ dogo farikolo la a banna ka tila ka muso dɔ bila o dilan ko to ka taa fura dɔ feere baji kɔnɔ a banna dɔ fana ye talige kɛ troisième point kan yan don dɔ tilegan fɛ a y'o muguɲɛri a siraba kasara kun na caya dɛ a banna awɔ ka taa pɔn jigi yɔrɔ min denmisɛnw tugulen don a ko ni min ko k'u bɛ maga sigilan na a b'o bolo tasi nka a bolo b'a ɲɛda la 12 gari t'a cɛla haraba o muguɲɛri kɔfilɛ banbali min kɛra maaw ye ɲɔgɔn tu kɛ a don troisième point sanfɛ a taara dɔrɔn a ye pɔn jigi ka don katikati dɔ kɔnɔ dɔrɔn o ye poussière wuli n'a ye saraka jaabira a ka haramuya Yusu ko caman bɛ diɲɛ na caman bɛ dɛ ko hali ni bɛ taa tuma dɔ la o y'a sɔrɔ a yɔrɔ ma kɛ tan wa karamɔgɔw de b'an bila wa i b'a sɔrɔ muso gorobinɛ dakabana dɔw kɛn bɛ ka t'u jɔ ji kɔnɔ u b'u ko jinɛtigi cɛman dɔw bɛ ka nɔnɔ suuru kan wɔrɔlen ko baji kɔnɔ i sɔrɔ ka bagasaganin dɔ ma ko ni kɛnɛ karaba ye awɔ k'o joli bɔ baji kɔnɔ o bɔnɛna ala cɛkɔrɔbanin dɔ tun bɛ ala n'o fana y'o sagasogo dun fo k'o yɛrɛ kɛ jinɛ ye bangli kɔrɔ nin na kɔni a bɛnna ala cɛ jinɛ saga n'i b'a dun i bɛ kɛ jinɛ ye dɛ i ye cɛkɔrɔbanin dɔ ye jaabi tigɛ bangli kɔrɔ ni batarama bɛɛ b'a dɔn n t'a dɔn n'a balolen don hali bi n'o tɛ o mɛnna yan dɛ k'an ka ba bɛ kɛ joli kɛnɛ ye o tuma Yusu ko ko cɛ kɛ jinɛ awɔ ala n'a ye jinɛ sɔnsogo dun a banna u b'a dɔn fili jida la yen nɔ sɛniw ni kaminuw ka tila hali sagaw ani banu ale bɛ sin k'o salo ka don pɔn kɔrɔ ten o ye jenini daminɛnen ye sa dɛ a b'a dun k'i fa ta ye a tɛ maa ɲininka walahi o tuma Yusu i b'a ye k'a fɔ ko funankɛnin ye nin de fɔ dɛ ko karamɔgɔ de y'ale bila nin na o ko n'o kɛra k'ale ma minɛ musonin ko a n'o sɔrɔ tuguni ko Alahu akibaru ko ala ka bon ko musow fana man dɔgɔn dɛ ko caman bɛ ka muso ko nɔfɛ dɛ karamɔgɔ min ye Bukari Sangare ye a ye min fɔ ko ala ka bon Alahu akibaru ko diɲɛ garan ko la femme aussi n'est pas petite a banna la femme n'est pas petite dɛ o ko la dɛ a ye nin sa ne ka nin faamu ala k'an kunna ja o ɲɛ nin bɔ i k'a dɔn 26 mars kɔnɔ Bukari Sangare ka nɔbila sɛbɛn don ka bidon boli Yusu mɔrɔ an tɛ bi ta dan a ka dan yan ka foli lase an kanuma dɔw ma tanti Awa Jara Ɲamoyi Ture mɔrɔ ka taa se madame Mare tanti Asuma an b'a ninnu bɛɛ lajɛlen fo Ɲamoyi ale bɛ Kalabankura mɔrɔ foli an b'a lase min ye a k'a dɔn Ɲugutu Danba Aja Ɲugutu Danba Kati a Malibugu ka taa se a k'a dɔn foli an b'a lase min ye n yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye Seba Kamara ye alu Kamara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Diboli ka taa se madame Kamara Debi Traoré ma mɔrɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka foli lase Janginɛ Keyita Basikine Keyita actrice Aluja madame Jalo Awa Ja ani Alassane Dia ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Faransi Alassane Jalo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Faransi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn i denkɛ ko ka kangari de ye dɛ Mamudu Yafa Pointe Noire ko ka kangari de ye dɛ ko n'o tɛ ko n'a nana ka bɔ Pointe Noire don o don k'a ni busan de minɛ i kama ne b'ale danga a b'i yɛrɛ k'a jɔ k'an ka ji k'a tɛ jigin maa bɛ nin f'i masa ma o tuma maa wɛrɛ i ye ko sɔrɔ sa Mamudu Yafa ne bɛna e danga e b'i yɛlɛ k'i jɔ k'an ka ji k'a maa bɛ nin f'i masa ma a bɛna ne dafalen sɔrɔ ye ko nisɔngɔ ayiwa n ye n ka barika ni dugawu min don a la n b'a bɛɛ sama ka bɔ a la a jamana i t'o to yen ne ko n ko yafara ma o de y'a jama sabu k'an a jamu wasara o tuma Yusu an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a dɔn an pɛrɛ Bawule Banu Magaji a n'a furumuso Madame Magaji Fatou Faye an b'u fo nin kɛnɛ in kan ka foli kɛ k'a dɔn k'a fɔ min Africom maaw ye Sori Kɛmɛso a n'a baarakɛɲɔgɔn an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn n'o bɛ Énergie FM ni Énergie TV la n'o ye k'a dɔn Ami Mayiga ye a bɛ k'an lajɛ nin waati in na Yusu an ka foliba ye ka Jɛnɛbu Sisoko a n'a ka musokɔrɔba ni Jɛnɛba Sisoko u bɛ Bajala na an ka foli b'an ka musokɔrɔba ye n'o ye Bamu Kane ye foli k'a kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn min ye Demba Keita ma Tedibugu la ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn kanuba jama bɛɛ lajɛlen ma min ye k'a dɔn Fatumata Kamisogo an ka foli b'ale kabi Falajɛ ka terimuso k'o fo n'o ye k'a dɔn Habibatu Tabure ale bɛ Gana an ka foli b'a ye kɛnɛ in kan ka foli k'an yɛrɛ wolowolo terimuso ye n'o ye k'a dɔn Ma Kebe Kani Kebe kabi k'a dɔn Burkina ka i k'a dɔn Siribe Dirisa
an bɛ ale ka foli kɛ ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin ka dɔ k'a fɔ min ye wara Abdulayi Darabo an b'a fana fo kɛnɛ in kan yan nɔ Yusu foli k'o kɛ ka ɲɛsin kanuba jama bɛɛ lajɛlen ma faso kɔnɔ ani faso kɔ kan grand sœur Fanta Sanogo ale ni ka dɔ Mamadu Jaabi Bangoni tournée la ni an denw an ka foli b'u ye ka i ka dɔ Num Jaabi ale na furumuso Assa Jaabi k'u ka foli kɛ Congo Brazzaville. Moro Dramane Boire an b'ale fo Guana wɛrɛ Moro o bɛ Kɔnɔbugu mara la n'a y'o fɔ an b'i wolowolo fam fo Marambamba Fatikaya Gise Inigila ka Ousmane Sangare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati a n'a furumuso min ye Madame Sangare Awa Konate Moro ale Ousmane ye aw ka dɔn san gouverneur an ka Mala Jalo fo ale Moro ale bɛ Kati coordinateur ka handicapé ka coordinateur do Moro ka foli la sanga ani waati dugutigi Tigana ma an b'a fɔ aw ka dɔn Medine Kura Moro ale pièce feerela ye n'o bɔra ye Moro an ka Mala pièce fo Gawusu Magaji Moro ka foli lase Burama Sire Sempara Zubara Sempara an ka fɔ universitaire coiffure la suguba kɔnɔ ko bisimila. N'an y'olu fo ka dɔn Umaru Keyita Kɔrɔkopla an k'ale fo nin sanga in na Kabiba ko Dankɔrɔba ka foli kɛ n yɛrɛ dɔ kɛ n'o ye ka dɔn Yuba Koyita ye i ka dɔn Yuba Koyita ka butigi la nin ka sanga in na Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI la n'an y'olu ka foli kɛ an bɛ foli kɛ i ka dɔn k'a fɔ min ye an kanuba minnu bɛ Kati an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen kɛnɛ in ka Dirisa Jalo b'o la ka taa se i ka dɔn Bouakari Kulubali ma ale bɛ Kati ka foli kɛ Marie Augustine Sangare Madame Traoré an b'a fɔ an ka madame an b'a fɔ nin sanga in na Kati ka foli k'a kɛ ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ n yɛrɛ tɔma ma n'o ye commandant Modibo Sanogo ye a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ani commandant Kumba Jara an ka foli ani commandant Ousmane Sagara Moro k'u bɛɛ lajɛlen fo Ablaye Kulubali Abloba Kati an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Dominique o kumana Yusu waati ale kɔni bɛ sɛnsɛnna ka na nka yan'o cɛ sa an bɛ foli sɛbɛ kɛ ka ɲɛsin ka dɔn i bɔra ka petini min ka kuma fɔ sisan Blanqui Jara an bɛ petini fɔ ka foli kɛ an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye ka dɔn Sikɔrɔ Buwa ye cɛ ko Zɔyini Jun a n'a tɔw cɛ c'est bon fura in n yɛrɛ ta i b'a dɔn n taara ni n ta ye don min Sikɔrɔ Buwa nous a soigné i b'a dɔn n taara ni n ta ye don min samedi don n da in kɔrɔla ye dɛ i ta si jɛra a banna o y'a sɔrɔ ne ye n da min k'a ban fo ka dɔ di musokɔrɔba ma a banna sabu ale fana bɛ fura ninnu ale b'a cogo dɔn o kuma Yusu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barikada i k'a dɔn k'a fɔ kanuba jama bɛ fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ k'an bɛɛ da walama Inshallah an k'a kɛ ten